Foli ani waliɲumandaw o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma ni waati na balima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. N b'a jira aw la k'a fɔ ko bi bamanankan kunnafoni bakuruba ye kelen ye nin y'an dontɔ ye o kɔnɔ. A bi tile damadɔ bɔ bi fɛn min ye waati yɛlɛmana waati balila ka yɛlɛma min ni an ka ɲininikɛlaw gɛrɛla waati b'a la ɲɛdɔnbaw la ni o ye météo tigilamaw ye ɲɛfɔli kuntala jan kɛra u ye a ko kan. A bɛna ja tɔw sɔrɔ sɔɔni. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ k'a jira aw la k'a fɔ ko ni an donnen bamanankan kunnafoni kɔnɔna na min ni o bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruya olu de don. An b'a fɔ ko ni o kuma sɛbɛnbagaw dangan na. Kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn ye Mali jamana minisiriso min ka caw ɲɛsinen don Mali jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kunɲɛw ɲɛnabɔli ma. U ye sigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na BAMEX 2025 tɛmɛnen kɔfɛ cogoya min na fɛn min ye salon in kun filanan baaraw labɛnw bɛ sen na ka taa ɲɛfɔli kɛ o kan min senfɛ da sera fɛn caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na kɛnɛya bɛna kun kana ɲɛfɔli kuntala jan kɛra olu bɛɛ lajɛlen ka Sirifila Jabaramuso tɔgɔ la Sadio Sidibe n'a ka jatara Sama Tarawele de tun bɛ an ka jan ka sɔrɔliw seereya. BAMEX ni ale bɛ wele salon d'exposition de la défense de la sécurité ni a ɲɛnamayara an ka Bamako faba kɔnɔ novembre kalo tɛmɛnen lajɛrɛ kun ye o de ye min b'a to ka kumalasigi ko kan cogo min na baaraba minnu kɛra ɲɛ minnu kɛra ani fana majɛ minnu fana kɛra ka kuma o kan min b'a to tako filanan min ni o kan ka kɛ san 2026 la novembre kalo la ka kuma o labɛnw fana kan. Lajɛrɛ in kɛra ministère des affaires étrangères la ni ale min kɛra sababu ye ka kɛnɛ in sigi. BAMEX tako fɔlɔ la ani Turkiw de y'a fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ. Turki a danna Turki jamana dɔrɔn de la. An ko a ko ye sanga min sɔrɔ a diyara mɔgɔw ye cogo min na mɔgɔw y'a lakodɔn cogoya min na a kɛra hɛrɛ ni badenya cogoya min na an ko an tɛ se k'a dan an jamana fila dɔrɔn Turki ni Mali dɔrɔn. C'est pourquoi an bɛ fɛ ka BAMEX dayɛlɛ. K'a dayɛlɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen jamana fɛn o fɛn min bɛ yen n'a hamina ko ye kɛlɛ ka ban n'a hamina ko ye lakani ko de ye an y'u c'est pourquoi ambassadeur fɛn o fɛn bɛ Mali la yan nɔ an y'u bɛɛ de wele ka ɲɛfɔli k'u ye k'a fɔ désormais BAMEX a bɛna dayɛlɛ a dayɛlɛlen don bɛɛ ye. Mabaw caman kun bɛ kɛnɛ kan finitigilaka ɲɛmaw fo ka taa se ambassadɛrw diplomatiques ani dunan minnu fana b'an ka jamana kɔnɔ u y'u ka nisɔndiya jira k'a fɔ kuma fɛn fɛn kɛra a diyara u ye sabula kɛra sababu ye u ma n'u ye kunnafoni caman sɔrɔ jamana yɛrɛ kan o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ kuma fana kɛra salon deuxième édition min kan ka kɛ san 2026 la novembre kalo la u ye dadonni ko o fana baaraw la fɛɛrɛw jumɛn kan ka tigɛ labɛn minnu kan ka kɛ ko o fana kunbɛn dunanbaw minnu kan ka na première édition o kɛra sababu ɲuman caman ye an ka jamana ma an ye minankuraw caman san o de kadara kɔnɔna na u b'a fɛ ka tako filanan in k'o labɛn min b'a to diɲɛ seleke naani bɛɛ b'a dɔn cogo min na k'a fɔ ko hali bi Mali dogolen tɛ Mali b'a sen fila bɛɛ lajɛlen kan o de kadara kɔnɔna na lajɛrɛ in sigira min b'a to ka diɲɛma kunnafoni cogo min na tako filanan min natɔla don. BAMEX 2020 an bɛna kɛ novembre de la novembre 2026 fɔlɔ tɛ an y'a labɛn kalo saba kɔnɔna de la an sera ka nin bɛɛ mɔgɔ yɛrɛ y'u ɲininka jamana mun ko an sera ka nin bɛɛ dilan waati jumɛn ko an ko kalo saba dɔrɔn donc pour que fiɲɛw kana yaala c'est pourquoi an ko an ka wula fɛ joona an ka labɛnw sabati joona an k'a dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ de bɛ fɛ k'an dɛmɛ u kana mɔgɔ de bɛ fɛ jamana o jamana de bɛ fɛ k'a ka dɔnko na seko yira o bɛɛ kana a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen. An bɔra donna k'a fɔ sigi a kɛra fana ka kɔn i n'a fɔ lajɛrɛba min ni a kan ka kan ka jamana kɔnɔ décembre kalo tile 20 ni a tile 21 ni o ye AES jamana ɲɛmɔgɔw ka sigiba min ni a bɛna kan ka jamana kɔnɔ min senfɛ da bɛna don kuma caman na i n'a fɔ AES yɛrɛ bɛ bolo min kan baarabaw jumɛn kan ka kɛ banki kura min ni o jɔra o kolobekaliw fana bɛ kɛ da bɛna don AES jamana sabaw bɛɛ kunkan ko la da donna olu bɛɛ la nin sigi senfɛ lasigi a baaraw bɛɛ kuncira ni ɲɔgɔnnajɛrɛba ye ani photo de famille.
Waati yɛlɛma dɔ balila ka kɛ nin tile damadɔ in kɔnɔ ni o ye sumaya ye ka taa se sanji misɛnma kuma dɔw la kalaya bi bali ka na a bɛ maa ɲini ka kun bɔ o de ka dara kɔnɔ an ka ɲininikɛlaw gɛrɛla waati ɲɛdɔnba baarakɛlaw ma ni o ye météo tigilamaw ye Asanatu Tarawele Daramani Male de tun don jaabi min sɔrɔla la an bɛɛ lajɛlen ka ɲamadali kɛ o fɛ. Ka sanga ni wagati taabolo ye an ka jamana kɔnɔ nɛnɛ fiɲɛci gɔngɔngulo fo ka taga se sanji ma o kɛra sababu ye maa caman de k'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ la nin waleya ninnu tɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye n'an b'a fɔ o ma ko changement climatique o hukumu de kɔnɔ Mali météo maaw u ye ɲɛfɔli kɛ sababuyaw kan minnu bɛ se ka na ni nin waleyaw ye. N'i y'a jateminɛ tile 3 mun tɛmɛna neige jiginna Algérie désert kan donc Algérie désert ni Mali désert tugulen don ɲɔgɔn na an ka jamanaw tugulen don ɲɔgɔn na an bɛ dan bɔ donc atmosphère dun tɛ frontière dɔn fiɲɛ kelen min bɛ ci Algérie désert kan o fiɲɛ kelen de bɛ continuer ka na ci Mali la n'an b'a fɔ a ma ko tilemafɛ san harmattan an b'a wele ten tɔ harmattan in mana tɛmɛ Algérie désert kan ni glace bɛ yen ni sumaya bɛ yen ni nɛmaya bɛ yen a b'o nɛmaya kelen in de ta ka don Mali la ani gɔngɔngulon o de la aw y'a ye gɔngɔngulon min bɛ sanfɛ n'o ye poussière ye et puis sumaya fɛnɛ kɛra i n'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ ko neige jiginna mais maintenant olu phénomène ninnu fila faralen ɲɔgɔn kan phénomène wɛrɛ fɛnɛ kun kɛra parce que ni nɛnɛ fanga bonyana olu fɛ yen wagati o wagati an bɛ an ta sɔrɔ a la a bɛ humidité caya an ka atmosphère la donc ni humidité cayara an ka atmosphère la o fɛnɛ bɛ nuages caman lana ji caman kun bɛ nuages ninnu na donc a sera wagati dɔ la o ji ninnu de jiginna ka kɛ sanji ye mais san mun don ani san min bɛna samiya fɛ n'a y'a ye u tɛ kelen ye samiya fɛ ni san min bɛna o bɛ daminɛ ni fiɲɛkolon ye fɔlɔ mais ni san bɛ tɔmtɔmi de a bɛ funfun de ni fɛn dɔ kɛra jamana dɔw la nɛnɛ ta fan fɛ anw bɛ se k'an ta sɔrɔ a la tout comme u yɛrɛ fɛ ni funteni juguyara wagati dɔw la. A jirala k'a fɔ ko yɛlɛmayɛlɛmali minnu bɛ ka ye wagati taabolo kan n'u kuntagala janyana walima ni a waleya ninnu juguyara ka tɛmɛ nin kan a bɛ se ka fɔ o de ma ko changement climatique mais wale min filɛ nin ye ni o de ye nɛnɛ finteli fiɲɛ gɔngɔngulon ani sanji olu bɛɛ lajɛlen ɲagamini ye ɲɔgɔn na ko don n'a nataw la jamanadenw ka kan ka sigi n'a ye k'a fɔ k'u bɛ se ka to senna fo wagati jan. An bɛ kunnafoni di sanko ni funteniko ni nɛnɛko la an b'a di don o don an b'a di an bɛ dɔgɔkun fɛnɛ ta di an bɛ dɔgɔkun ta di cogo min an bɛ kalo fɛnɛ ta di an bɛ kalo ta di cogo min an bɛ kalo 3 fɛnɛ kunnafoni di donc ne kalo 3 kunnafoni ninnu lajɛ décembre bantɔ in na nɛnɛ in bɛ continuer an bɛ sumaya mun na a bɛ continuer maintenant wagati dɔw bɛna kɛ dɔ bɛna bɔ nɛnɛ fanga la wagati dɔw bɛ kɛ a bɛ juguya dɔɔni mais an bɛ continuer nɛnɛ in kɔnɔna la n'an donna janvier fɛnɛ kɔnɔna la nɛnɛ in bɛ continuer février fɛnɛ nɛnɛ in bɛ continuer. Ko in ɲɛdɔnbagaw ka fɔ la k'a bɛɛ n'a ta ni waleya ninnu filɛ nin ye a kɔlɔlɔ tan tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw ka kɛnɛya kan. Denmisɛnninw ani musokɔnɔmaw ni mɔgɔkɔrɔbaw olu ka situation ka gɛlɛn kosɛbɛ an b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u hakili to ka finiw don fini minnu b'u kisi nɛnɛ in kɔlɔlɔ ma masque donni u k'o matarafa a b'u kisi kɔlɔlɔ dɔw fɛnɛ ma mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka sɔgɔsɔgɔ ka teli dɔw ka mura ka teli et puis dɔw yɛrɛ hali banamisɛnnin wɛrɛw yɛrɛ bɛ yen nɔ ka teli ka a sɔrɔ o wagati ninnu na an b'a ɲini u fɛ fɛnɛ ni i y'a ye dɔrɔn k'i fari man di la dɔrɔn i bɛ boli joona i bɛ dɔgɔtɔrɔw sɛgɛrɛ. A ka kan jamanadenw fɛ nin wagati ninnu n'u ɲɔgɔnnaw kɔnɔna na ka kunnafoniya ɲini k'a dɔn ani k'u hakili to kɛrɛnkɛrɛnnenya la météo maaw bɛ kunnafoniya minnu cari wagati taabolo kan an ka jamana kunnafonidiso sira caman de fɛ fo ka taga se bɔlɔlɔ siraw ma wa jamanadenw k'u hakili to u yɛrɛ lahalaya an'u yɛrɛ tagabolow la kɛnɛyako kun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin waleya minnu filɛ nin ye sen na a bɛ tali kɛ wagati n'a tagabolo de kun kan. N'an bɔra Mali jamana kɔnɔ an ma kunda Senegal jamana kan Senegal jamana silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye Seyida Fatima ka bangeni ɲɛnamaya Ala ka jɛn bɛn ni musoba in ma nin wajuli kɛnɛba sigili ye sen kan min kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ an fa yɛrɛ de bolo Seyidi Sherif Osman Madani Aidara Kafunɛ Bacila a bɛna ɲɛfɔli kɛ. Fatima Zahara aljana musokuntigi min bɛ misali ɲuman bɔ diɲɛ muso bɛɛ ye ka sanga ni a ka bangeli san kunbɛ ye a kalo bɛɛ lajɛlen talen don kira n'a bɔnnaw kanubagaw fɛ ka taasibila ni bonyamasegin kɛnɛw sigi
an y'o kalan sɔrɔ an karamɔgɔ la alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ mali silamɛtɔn haut conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ a seyidi sherifu usman madani haidara a ka kan alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka kira n'a somɔgɔw bonya n'u kanuw jira i kɛ baaraw la an karamɔgɔ a seyidi sherifu usman madani haidara ye o wele min da o wele laminɛna a ka kalandenw fɛ o de kama u ye layidu ta u b'a dɛmɛ a ka hakilina n'a ka kunkilenna kan kira n'a somɔgɔw kanu na Senegal alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru fana ma sɔn ka to kɔ u fana ye Fatima Zahara ka bangeli sankunbɛn ɲaɲali boloda kɛnɛ in sigira ka sanga ni waajulu kɛnɛ de labɛn ye Fatima Zahara tɔgɔ la kɛnɛ in y'an ka bonyana k'a nɔrɔ ni alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ mali silamɛtɔn haut conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ a seyidi sherifu usman madani haidara yeli ye kɛnɛ kɔnɔ bawo ale de ye waajulu laseli kɛ baya karamɔgɔ kelen ka kɔrɔfɔta a ye hakili jigin kɛ Fatima Zahara ka tariku la ani a fa cɛ Muhamɛd Rasulu la jogo ɲumanya yɛrɛ minnu tun bɛ ye Fatima Zahara la silamɛw hakili jiginna nin bɛɛ lajɛlen na k'o kɛ bonyamasegin ni tasibila ye ka taa kira denmuso mandi ma Imam Ali furumuso ani Asan ni Useini bamuso waajulu sigi duwawu caaman kɛra ka sanga ni fatiya minɛni alisilamɛya dunkan baya layidu wɔrɔ fana lakurakurayara Senegal alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ kɛnɛ kɔnɔ ka segi ka na faso maliba kɔnɔ a kɛrɛnkɛrɛnnenya na association des jeunes premiers du Mali AJPM ale ni union des radios pour l'orpaillage du Mali ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na jɔnjɔndi kɛnɛ dɔ sigira sen kan ka bɛn sibiri décembre kalo tile 13 ma cogoya min na san 2025 ma cɛsirilenw ka se ka suganti ni ka bonyamasegin kɛ olu ye cɛw la musow la ma tanbɔɲɔgɔn kun don Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Safiyatu Sidibe Ibrahim Kulibali an ka jɛ an ka sɔrɔlenw sera. Association des jeunes premiers du Mali AJPM Uni Europe no et l'union des radios pour l'orpaillage des mines au Mali où est la dala tile kokura cɛw ni muso mun ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ san 2025 in kɔnɔ u ye sugandili kɛ olu la o ko min ma ko les hommes et femmes de l'année 2025 ka jɔnjɔn d'u ma min bɛ se ka kɛ encouragement ye u ma k'a jira k'a fɔ u ka baara ti sanjikɔrɔ wɔsi ye. Parce que an y'a ye su de bɛ tanto jamana in kɔnɔ kosɛbɛ su ye médaille caman sɔrɔ ɲɛnama dɔw bɛ olu m'a sɔrɔ bon o hukumu kɔnɔla la an ko ni maa min ye baara ɲuman kɛ an ka to k'olu fo k'u waleɲuman dɔw ka baara kɛlenw na bon o hukumu de y'anw se yan bi ka maa dɔw ta k'o kɛ homme de l'année ye ka prix di o ma an y'u sugandi n'u ka baara de dɔw bɛ yen i n'a fɔ G-Force PDG El Hadji Nuhu Jara foro de b'a bolo foro mun b'a bolo a bɛ hectare 20 ani kɔ la maa 200 ani kɔ o de b'a bolo baara la ka ONG kɔnɔla la an bɛ nin bila minɛ mun kɔnɔ an ka cɛfini tabaa minnu tora kɛlɛ la Mali ye u ye jeli bɔ Mali ye olu musow bɛ filiya la an b'a bila olu ka hukumu kɔnɔ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen désier olu la k'a fɔ bɛɛ ye kuma laban na an ka da an ka jamana la an ka da an ka jamana ɲɛmɔgɔw la an k'u dɛmɛ u kɛwale baaraw la. Ɲina maa 10 de sugandila AJPM ni Iran maaw fɛ jɔnjɔn dira mun ma a jirala k'a fɔ ni maa kelen-kelenna bɛɛ y'a jɔyɔrɔ fa fasojɔ hukumu kɔnɔ u ka jɔnjɔnw sɔrɔlen kɔfɛ u nisɔndiyalen foli ani tasibila kɛ ka ɲɛsin hakilina ɲuman in tabaw ma. Bari ko surugu ko ten ko ale tɛ tɔgɔ duman fɛ bari n'ale tɔgɔ duman sɔrɔ ni ale nana ko dɔ kɛ ko ko surugu yɛrɛ sɔnna nin ma wa c'est pour que surugu ko ale tɛ tɔgɔ duman fɛ k'ale sɔnna tɔgɔ goman ye mais an bɛ tɔgɔ duman fɛ adamaden si tɔgɔ de ka jan ni si ye n'i ye ɲuman kɛ i kɔ bɛ wele o la mais n'i kɛra juguman kɛra fana ye i kɔ bɛ wele o la donc an ka jamana nin an tɛna se ka bɔ yan ka kɛ jamanaden wɛrɛ ye ka tɛmɛ Mali kan an ye maliyɛnw de ye jɔnjɔn min dira ne ma a diyara n ye bi a diyara n ye sini. n bɛ barika da Ala ye ka sɔli kɛ ciba ɲuman kan ale min ye bi don sanumanba in jira an na ne kɔntanna kosɛbɛ ka d'a kan n'i ye fɛn ɲuman kɛ i b'a tɔnɔ sɔrɔ baara ɲuman de ye nin se anw ma fɛn fɛn kɛra lauréat ye bi a bɛɛ ye baara de kɛ a bɛɛ ye mɔgɔ cɛsirilenw de ye n bɛ min fɔ an denw n'an dɔgɔninw ye hali bi u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan baara ɲuman b'a tɔnɔ bɔ ka foli di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma
k'an ka jamana kuntigi fo k'a ka gouvernement fo ka CNT fo ka bɛɛ lajɛlen fo CNT mɔgɔ bɛɛ ka maliyɛn bɛɛ fo ka duwawu kɛ an ka Mali ye yarabi ala ka barika don Mali la ala ka barika don maliyɛnw na ala ka jamana in taa ɲɛ. Nin jɔnjɔn in n kɔntannen dɔn bi kosɛbɛ sabula n tun tɛ sigilen n'a ye k'a fɔ ko nin jɔnjɔn in bɛ se ka di ne ma sabula ne bolo ne tun tɛ dɔn ne Mali fan wɛrɛw fɛ fo Kɛɲɛba dɔrɔn mais nin y'a yira n na k'a fɔ ko vraiment k'a fɔ ko n bɛ baara min na Kɛɲɛba cercle kɔnɔna la ko a kodɔnnen dɔ mɔgɔw fɛ minnu tɛ Kɛɲɛba yɛrɛ cercle kɔnɔna na. IROM ni AJPM ka nin lajɛli in senfɛ an ka seko ni dɔnko tigilamaaw ye jama la ɲɛnajɛ kosɛbɛ. Baaraw ninnu nana ni an ka Mali jɔnjɔn dali ani sanga kelen tasibila ye ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu binna cɛbɛn kɛnɛ kan ka sɔrɔ ka baaraw kuncɛ ni jɔnjɔn ninnu dili ye n'an k'o ma remise officielle. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye an ka si award 2025 ye a tako filanan baaraw sigira sen kan deuxième édition min ni maa tan bɔɲɔgɔnw de sen donna baara in na artiste plasticien baara in labɛnna Masera Ture de fɛ maa tan kofɔlen sɛbɛkɔrɔ cɛsiri la kosɛbɛ expertw ka lakɔlɔsiliw kɔnɔna na ni o ye baara in ɲɛdɔnbabaw ye hakilina in sɛbɛkɔrɔ fɔra maaw fɛ kosɛbɛ waleɲumandɔn kɛra maa cɛsirilenw ye fana kɛnɛ in kan seko ani dɔnko binakun kana na an ka jan ka sɔrɔlenw seereya. Agansi kɛnɛ in sigira bisu in na pour que ka se ka layidu dɔ de timɛ Agansi award ye fɛn a bɛ kɛ ka kalansen dɔ de kuncɛ ni o ye les artistes de Agansi ye o programme in kɔnɔ san o san an bɛ artiste 10 de suganti n'an y'o suganti an bɛ formation kɛ u kunna an bɛ baara caman caman boloda ni u ye laɲini mun bɛ o baara ninnu kɔfɛ c'est que ka Agansi award kɛ walasa ka se ka u bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ mun ye kalan kɛ ka ɲa ka tɛmɛ bɛɛ kan ka se ka jɔnjɔn ta ka di o tigi ma donc bisu in na kɛnɛ sigili kun bɛ o de okumu kɔnɔna la donc kɛnɛ in sigili kun ye jagoya de anw ma en même temps nisɔndiya ko de don anw ma parce que an ye an ka baara in an y'a daminɛ a bɛ kalo caman bɔ donc a kun ka kan an ma bi an ka se ka a kuncɛ walasa ka se ka an baarakɛɲɔgɔn n'o ye artistes ye ka se k'u fana ka nisɔndiya vécu avec eux. Maliden bɛɛ jamanaden bɛɛ adamaden fɛn fɛn tɛ artiste ye olu ka se ka art lakodɔn u k'a dɔn art ye mun ye parce que n'i y'a fɔ ko artiste dɔrɔn yan nɔ mɔgɔw ɲɛna ko dɔnkilidalaw dɔrɔn de don ka sɔrɔ ɲɛgɛnkɛlaw fana bɛ yen mais olu dɔnnen tɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ ɲɛgɛnkɛla ninnu bɛ baaraba de kɛ u baara caman de kɛ u ka atelier kɔnɔna la mais u dɔnnen tɛ donc an ka laɲini ye de ka se k'u bɔ dibi la u ka se ka dɔn yan cogoya min na donc an bɛ nin kɛnɛ ninnu sigi o de kama bibi in na an ye jama mun wele bi an y'a ye k'a fɔ jama in tilancɛ si tun tɛ artiste ye donc an ka laɲini o de halisa mɔgɔ ka caya ka tɛmɛ o kan mɔgɔw ka wele bɔ u ka na art la u ka art wele i layɛ k'a dɔn u ka se ka art san o de fana b'a to artistes bɛ se ka balo u ka baara la baara in tɛ dan su in na dɔrɔn ma baara in ye san kelen baara de salon an ye san kelen an y'a daminɛ fo ka taa se a laban na a laban selen de an ye kɛnɛ in sigi k'a kuncɛ mais ɲinan an ye yɛlɛmali fitinin don a la pour que ka se ka innovation kɛ an ye baara ninnu bɛɛ formation ninnu daminɛ nin y'a kalo 6 de an y'an jɔ sira camancɛ la walasa ka se ka prix di maintenant ni mɔgɔ 3 de ye jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ mɔgɔ 10 cɛ la olu mɔgɔ 3 an b'o u bilasira fo ka taa fɔ ko kalo 6 mun filɛ nin ye ka nali donc olu bɛ kelen-kelenna bɛɛ u ye résidence kɛ n'u ye baara mun produit o la u bɛ tila ka exposition u yɛrɛ kelen ka exposition donc an bɛ exposition fɛn fɛn kɛ olu ye jama ka expo de donc u kelen-kelennaw de bɛna exposition kɛ o fana b'a to u bɛ ye kosɛbɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. bon hakilina min kɔni bɛ ne bolo fɔlɔ an bɛ baara min kɛ a ma nɔgɔn parce que a dɔnnibaa tɛ yan nɔ ten fɛnɛ o Mali mais an ye courage ta o bɛɛ n'a ta an ye courage ta ka baara kɛ et puis su in na kun ye jɔnjɔn di ye n taara o la fɛnɛ mɔgɔ fɔlɔ la a diyara n ye kosɛbɛ a kɔni bɛna n dɛmɛ n bɛna dɔ fara baara kan halisa ka courage ta ka taa ɲɛ halisa et puis n ka hakilina ye jumɛn ye an ka hakilina ye pour que maliyɛn bɛɛ ne ɲɔgɔnna minnu bɛ yen nɔ jeune frère ou bien en tant que grand frère aussi olu bɛɛ ka baara ni faamuya u bɛ se k'a faamuya cogo min na nafa min b'a la quoi si a nafa tɛ ɲɛ dɔrɔn ye fɛn wɛrɛw bɛ jira a kɔfɛ. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan. Kongo jamana kɔnɔna na
dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna kɔfɛ ka sanga ni o ka sebaaya talen ye min kɛra sababu o ka Uvira dugu bila o ka mara kɔnɔna na. Mamurutile jɛkulu AFC M23 maramafɛntigiw labana ka yira ka bɛn ni ntɛnɛnsiw ka dugu yɛtarata ye ka yira k'a fɔ olu na o ko tɔrɔmabɔ ka Uvira dugu bila. Sigikun kɛn tɛ ka nin kɔnɔ fiyewu a b'a la maa caman na République démocratique du Congo kɔnɔna na ka sanga ni bataki dɔ ye min bilala bɔlɔlɔw sanfɛ ntɛnɛnsiw ka dugu jɛ tarata la kulu maramafɛntigiw AFC M23 maaw fɛ min kɔnɔna na o ye a yira k'a fɔ o na Uvira dugu bila o min ni ka sanga ni olu ka sebaaya talen ye o kun ye o sɔrɔ ka bila o ka maraw kɔnɔna na. Kongo jamana ɲɛmaaw ye a bataki sɛbɛntiya min kɔnɔna na o ye a yira k'a fɔ maa caman kɔni tora a sisi la. Alliance Fleuve Congo ka fara o ka kulu maramafɛntigiw kan M23 min ni dɛmɛ b'a la ka taa ka ɲɛsin o ma Rwanda jamana fɛ o ye a yira k'a fɔ olu kɛlen ka yira k'a fɔ o na o kotɔrɔmabɔ ka bɔ Uvira dugu kɔnɔna na a bɛ don hakilina min kɔnɔ o de ye bɛnkan minnu taara dɔwakaw fɛ o lawaleyali dɔ ye o bɛ ni a ta nin kulu maramafɛntigiw kɔni kɛmɛ ka laɲiniw caman de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma k'a yira k'a fɔ Kongo jamana wolomasiri tabaw olu senw kana ye Uvira dugu kɔnɔna na. Maa namana sumaniw ka lakana ka sabati marifaw daw ka kuru u ni ɲɔgɔn cɛ wa ni ka laban ka kɛlɛkɛcɛ dɔw nati minnu tɛ Kongo jamana kɛlɛkɛcɛw ye ko baw olu kɛtɔ don k'u ka kɛlɛkɛcɛdenw salo ka bɔ Uvira dugu kɔnɔna na i n'a fɔ a laɲinina cogo min na l'Amérique jamana fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ depuis yɛlɛmaw don na bɛn sabatili bɛnkan sɛbɛn la Washington fɛ ka sanga ni balawu ɲɔ ɲanen ye l'Amérique jamana kɛmɛ ka a yira k'a fɔ Kigali de b'a la ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin kulu maramafɛntigiw maa ninnu mɔ ka tɛmɛ musaka dili ye o mɔ fɔ ka se kɛlɛkɛcɛw bilalen ye o bolo kan ka nɔfɛtigiw kɛ o la. Vice-secrétaire d'État américain Christopher Landau a ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ baara min filɛ ka kɛ Uvira dugu kɔnɔna na kojuguba don ka nɔfɛtigiw kɛ hali bi o kɔrɔfɔw la. Marco Rubio a ka bɔlɔlɔw kanna na a ye sɛbɛnni dɔw kɛ minnu kɔnɔna na a ye a yira k'a fɔ kɛwale minnu b'a la ka kɛ Rwanda jamana fɛ Kongo jamana kɔnɔna na adamadenya burujali kɛwalew don wa a bɛ sɔsɔli de kɛ ka ɲɛsin l'Amérique jamana ka bɛnkan sabatili gafew mɔ ko o la l'Amérique jamana kɔni fɛɛrɛw na tigɛ o fɛ doni o nataw la walasa ka se ka bɛn ani basigi a ka ja ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tangani ka o kisi. Botswanakaw fɛ a ye mɛn k'a fɔ Botswanakaden fila a bɛ n'a fɔ o nɛgɛla ka yɛrɛ yiri dɔ la ni ka a ju tigɛ ni o ye baw o taamɛ bila kɛlɛbolo kan o tɛ min lakodɔn min bɛ ye Ukraine ani Russie cɛ kɛlɛ ye. Rwanda jamana minisiri min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin o ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw ɲɛbɔli ma a ye laseli kɛ ka bɛn ni ntɛnɛndon ye bataki dɔ kɔnɔna na min kɔnɔna na a ye a yira k'a fɔ o ka jamana kɔnɔden fila minnu si bɛ taa bɛn san 19 ani san 21 na ko o nɛgɛla k'a bila fili dɔ kɔnɔna na walima a fɔ o nɛgɛla ka yɛlɛ yiri dɔ kan ni ka laban k'a tigɛ ni o ye k'a jira k'a fɔ o ka dɔntaw na taa kankuriya wolomasiri tabaw ka baara kan waati kunkurunin kɔnɔna na Russie jamana kɔnɔna na o su ma kɛ dugumajɛ a ye mɛn k'a fɔ o taamɛ o yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ daga kan kɛlɛ kɔnɔna na min bɛ ye Ukraine ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni o kɔrɔfɔw mɛnni ye. Botswana jamana ministère so ye fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw nun don ka ɲɛsin nin ko in kungun na a ɲɛɲɛ mɔ ka se ka dɔn k'a fɔ a tɛmɛmɛ cogo min na ani a kɛcogoyaw bɛɛ lajɛlen ka se ka walakata janko ni sifinnaka fila minnu filɛ ka taa o yɛrɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na o taa mɛn cogo di ani o bilama o bɛ sɔrɔ dakun jumɛn kan. Botswana jamana sifinnakaw kangare bɛ deli ka da ka ɲɛsin o mɔ ka ɲɛsin nin n'a baara ɲɔgɔnnaw mɔ kuma ni kuma a m'a ye k'a fɔ nin baara dɔw bɛ senna diɲɛ ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ olu de bɛ hawuja u bɛ laban ka taa kɛ o bolo kokolo dan ye min kɔnɔna na u bɛ laban ka kasara sɔrɔ. A dɔw la wariko de bɛ kɛ sababu k'o nata ka t'o bila nin sira jugu ninnu kan o siratigɛ la hali bi Botswanakadenw wele kɔni ne dame ka ɲɛsin o mɔ ni ka laban k'a yira k'a fɔ o ka kɛ basigi karamɔgɔw ye kuma ni kuma ni kunnafoniya dɔ kɔni se mɛ o mɔ o ka fɛɛrɛw kɛ walasa ka se ka a kunnafoniya lasulu ɲini ni jamanaw ye kunnafoniya bɛ jamana minnu kun kan k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ cɛman kɛ ɔrɔ sani o ka sɔrɔ ka o sen don o baaraw la sani o cɛ u ka jamana kɔnɔden fila ninnu kɔni filɛ ka taa o yɛrɛ sɔrɔ
kɛlɛ daga kan min bɛ ye Ukraine ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ. Diɲɛsigiɲani tɔnba Nations Unies ye tasibila kɛ ka bɛn ni ntɛnɛndon tɛmɛnen ye ka ɲɛsin u ka kɛlɛkɛ cɛ 6 mɔ Bangladesh kaw do minnu fagara ka bɛn ni sibiridonw ye k'o to bɛn ni basigi baaraw sabatitɔ la ka dugulikaw fɛ o min bɛ Kordofan o maraboloba kɔnɔna na Sudan jamana kɔnɔ. Maa kɔfɔlen ninnu kun bɛ bɛn ni basigiya sabatili baaraw de la kɛlɛbolo kɔnɔ min bɛ wele Force Intérimaire de Sécurité des Nations Unies a kun bɛ ABI maraboloba kɔnɔna na ni bi o yɔrɔ in mara bɛ Sudan jamana bolo nga ni Sudan du Sud kɛmɛ ka yira k'a fɔ olu ta don. Nations Unies tɔnba a labanna ka bɛn ni taratadon ye ka kangare dasi ni ka ka kamanagan yira ka ɲɛsin bagabagaliw ni faaliw mɔ minnu ta mɛn ka ɲɛsin u ka kaskibilenw mɔ. Nations Unies secrétaire général a ye a yira k'a fɔ fɔɲɔgɔn minnu bɛ kɛ kɛlɛ daga kan min bɛ kɛ sababu ka ɲɛsin Nations Unies ka kɛlɛkɛcɛw mɔ a bɛ se ka ye cogo la min na maa bɛ wele ko crime de guerre ka sanga ni jo sariya sabatili baaraw ye diɲɛsigiɲani bunakun kan ni ka laban ka yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛbolow ka janto o yɔrɔ la. Nations Unies ka ciden minnu bɛ ye jamana kɔnɔna na o taakun de ye ka taa maa namanasumalo olu tanga ni k'o kisi o cogoya kelen la olu fana kan ka to ye o hukumu kelen kɔnɔna na ni k'a ɲini hali bi janga to o yɔrɔ in na baw ni se kɛra o ma bɛɛ fɛn tɛ min bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ u ka don maakulu fɛ o rɔ. Nin ko in kɛni bi jɛ a tigi jɔnjɔn kɔni ma se ka dɔn baw Sudan jamana kɛlɛbolo kɔni b'a la ka jalaki bolokɔni ta ka ɲɛsin u ka maamurutulekulu wolomasiri tabaw de mɔ paramilitɛriw olu bina ka biya o kɔni ma kala do o ɲina ka bɛn ni a ye ka ɲɛfɔli kɛ maa ye ni o kɛmɛ k'o da kɛ o bomo ye kala duniya k'a fɔ kɛlɛ bɛ Sudan jamana kɔnɔna na depuis avril kalo san 2023 o min kɛmɛ bi ka Sudan bila kɛlɛ cɛjugu kɔnɔ diɲɛsigiɲani Nations Unies kɛmɛ ka min ye k'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔna na kɛlɛ minnu ka jugu ka tɛmɛ kɛlɛw kan a bɛ ye o minɛ kɔnɔna na. Maa 37 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna o ni na Maroko jamana kɔnɔna na ka sababuya kɛ jikasaraba dɔ ye o ka dugula min bɛ wele ko Safi. Maroko jamana minisiriso min ka baara bɛ ta ka ɲɛsin o ka jamana kɔnɔna koyow ɲɛbɔli mɔ. A ye ɲɛfɔli kɛ cɛnniw na min na a ye a yira k'a fɔ o sɛbɛkɔrɔ bonyana baw so 70 bɔɲɔgɔnko olu daji la feerekɛyɔrɔw caman kɔni kɔnɔ fɛnw kɛmɛ kɛnɛmafɛnw ye mɔbili 10 bɔɲɔgɔnko ji kɛra sababu k'olu salo ka taa maa 14 bɔɲɔgɔnko danbe bi lapitanisow kɔnɔna na u ka kunnafoni sɔrɔ siraw fɛ min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na olu ye a yira k'a fɔ kalansow kɔni kun ye a yira k'a fɔ u na kalansow daw tugu tile 7 kɔnɔ bɔɲɔgɔnko sani a fiyanjugu ka tɛmɛ. Maroko jamana kɔnɔna na duguba caman wɛrɛw bɛ yen minnu fana ye o taw sɔrɔ ni kasara in na i n'a fɔ Tetuani o min bɛ Maroko jamana kɔrɔyan fan fɛ fo ka se Tengiri mɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Safi dugudo min bɛ Côte Atlantique fɛ Maroko jamana kɔnɔna na kilo 320 bɔɲɔgɔnko o bɛ ani Maroko jamana faba araba ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ do min jɔra ka bon kosɛbɛ l'usine ko ani mɔni yiriwali baaraw la Maroko jamana kɔnɔna na baw l'usine ko ni mɔni baara bɛ kɛ sababu ka maa bayirikaw de ta ka don baara la o min bɛ kɛ sababu k'u ka dala dumuni sɔrɔlen sababuya o baaraw kɔnɔna na a ye mɛn k'a fɔ bi ni ji kasara in kɔni kɛ mɛn sababu ka maa caman bila kinikini ani dusukasi la baw Safi yɛrɛ ye yɔrɔ ye min na ni maa caman bɛ ye a kɔnɔ ka sababuya kɛ baara minnu bɛ kɛ a kɔnɔ l'usine ko ani mɔni kalɔ duniya k'a fɔ waati yɛlɛma kɛmɛ sababu ka météorologie maaw ka baara gɛlɛya o bolo Maroko jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Maroko jamana kɔrɔyan fan fɛ a ye mɛn k'a fɔ ni san labanw na ja de kun ɲɔ ɲaamɛ ye o min kɛmɛ sababu ka dugukolo sɛbɛkɔrɔ ja ni ka kungokolo caman fana lafu ani yiribaw caman k'olu fɛgɛya o cogoya kelen na san tɛmɛnen o jikasara kelen kɛmɛ sababu ka cɛni taama nati Maroko jamana kɔnɔna na min kɛra sababu ka maa caman bɔnɛ o ni na. Ni ne fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati nataw la n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.